yala ye faramugu mun jan ni y'a kɛ doni na ka d'a ma n bɛ se ka a kɛ n kama kɔrɔ kosɛbɛ ya n b'a fɛ Umar yɛrɛ de ka kɛ ne kelen ta ye. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Fadi. Et comment? Ça va. Ça va? Ça va. Doni. Tu sais le même. Télé tika so abonnement bana sigilen no kilen. Abonnement bana. Comme yo ma wuli ni na sigilen fa. OK. Bon, ni ka nason. Merci. Bon, fin. Daraka salon. Ni be. Ouais, bon. Tu n'as pas comment que na bien gabanga. Quand on domine avec toi. Oui, tiens. Ouais. Merci. Là, chama blando là. Merci. Bon, t'as bureau là. Baraka chambolo bi. Ah ouais. Donc mais je pense que tu vas me dire. OK. OK. Ah ouais. Papa. Ne tiki dado aramago malare. Maramatina. Arama bena. Abena na la son. Ah. Ni mo ci ukaso. Mais we ha gela quoi parce que nous diminuons la libre. Donc mais papa FM ke baro ki chutal. Et Fati kana korolu ma foya pour anga ngino lupo. Ya fama ngina korolu. Maintenant tla ka mo ci chuko pela pour gabse kana chuko no. OK. Ala ka dañ mando ala. Oh. Ndrambe mi abonnement. Obe jere. Ka segini nyume. Nga simulita ko iman ko. Lesmo korba shitila ne fene be bashi foitene nanga bashi bene nade he simo iba kalama ne kelendo jatigi faga yiri mogo bulu awoke Umar ka mogo wallahi ne ni yere de torolindo nunu bulu u bene buruja u bene ti Dieu fait bérébé ka kenena hein franchement Susan m'a fait que ta ɲingali kelen k'i la est-ce que yala ye faramugu mun jan ni y'a kɛ doni na ka d'a ma n bɛ se ka a kɛ n kama kɔrɔ kosɛbɛ ya n b'a fɛ Umar yɛrɛ de ka kɛ ne kelen ta ye awɔ Simoni Fayida kan'o fɔ ne sɛgɛnna o hali ni ne bɔra kare kɔnɔ ninnu bɛ ne nɔfɛ awɔ n b'a fɛ k'a minɛ yɛrɛ de gɛjɛgɛjɛ hali n'a ye ne ye a ja ka tigɛ kpanw awɔ ne dalen do i la koyi n b'a dɔn n b'i ka capacité dɔn nka dɔ kɛra ten sa n y'a faamu problème foyi t'a la n bɛ n jija ka k'a kɔnɔ awɔ mun mana bɔ a la n b'i bɔ kalama problème foyi t'a la wariko in tɛ problème ye sa Umar ka kɛ ne kama kɔrɔ dɔrɔn ni n sera ka Umar minɛ e mago bɛ fɛn o fɛn na n b'a k'i ye n tɛ foyi ye o tant que an bɛ wari ɲini wari de bɛ ɲini ka don fɛn dɔ la o voilà a ka ne ka furu kɛ dɔrɔn ni ne ko n go foyi kana bɔ a la
Awɔ, n y'a faamu. Baasi t'a la. N bɛ n jija. Ne découragé man di dɛ. E delila ka Aïcha jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ mun bɛ découragé? Awɔ, baasi t'a la. N b'a kɛ. Awɔ, k'an bɛn o la. Mun mana bɔ a la, n b'i ladɔnniya. Merci Simbo. I dansogo i ni ko. I ni fayida. Simbo ye kumaba fɔ ne ye bi dɛ. N'Ala sɔnna ma. Mar. Kelen bɛ kari kɔnɔ bi. Ɲinan kɔni tɛ yan. Ne Aïcha bɛ furu. Jɔn k'a lajɛ. Voilà, du ton duman. Voilà. Foyi tɛ ne ni Umaru ka ni furu in bali. Abada. Mariam fɛnɛ b'i yɛrɛ fɛn. N si tɛ ne découragé. Découragement n'est pas Aïcha koyi. Nin furu kelen tɛ a bɛ kɛ. Jɔ, an lamaga ka ɲɛ. Très bien. Bien joué, Aïcha. Oui. Mon chéri. Ça va? Ça va, mon cœur. Quoi, Je peux été. C'est juste que j'ai une petite surprise pour toi. N'est-ce pas? Il s'est gagné de baralon. Ouais. Donc, pour que tu sois détendu, ni le ton de gland. Voilà, ça y est, mi. Kalama. Tu vois? Merci. Merci beaucoup. Voilà. Merci. Ça va? Est-ce que... Juste le temps de finir ça. Oui? Bonjour. Moi, je peux être heureux. Et dis-moi, il y a un dossier d'autre, dis-moi. Et il y a un signe qui dit qu'il y a un blague. Un dossier interne. Ok, d'accord. Et puis, le partenaire nous a un blague. Il y a déposé banque là, ça c'est bien. Je suis compétente. Mais le dossier là, il y a dimanche. On va dire, c'est très urgent. Quand on va faire 14h. Oui. Ok, donc il ne faut pas qu'on entre au cours de la cour. Problème fatal. Mon cœur, il t'a mis dans ce mois. Amisa, fais un calama de Kadi. Mais il doit juste le temps que. Problème fatal. Sinon, ça va? Ça va, il est ready. Voilà, donc le dossier de transfert est venu à bureau. Voilà, il va aller quand il va à faire, il va à la boîte. Pour le faire. Donc, on a blague à toi. Ok. Voilà, donc le dossier de transfert est à bureau. Il va saisir que je vais cacher que la banane passe pour le blague à toi. On va attendre. Ok. Et Allah, il t'a mis dans ce mois ça. Ok, d'accord. Fais calama de Kadi. Voilà. C'est ça. Allô? Oui. Ok. Ah ouais? Ne bébé, ne. Hein? Ok, d'accord. Et... Ah ouais, il y a une femme. Ah ouais, 500. Pour l'info, il faut là. D'accord? Sinon, il faut que tu attends. Il va non. Il y a un pas de naine, j'ai droit à moi. Dans la 500. Eh bébé, ni que t'as couru, il y a trop.
a ko presser ni baro mino e re kanimi ni nana e bi dore tlan ko yafa presser no kutu hein d'accord nyame voilà ça misa na sam ya kli jona yame nyame merde Yan barakera fui ala Umar manini kunye furamugu bere yelema kono même mon avenir est gâté ntado mi mun kai tuni yere kera cheni ene bolokui Alcool. Non, sucre, riz, huile. Moi, je connais fait ça à nous. Ani maluma doya. Ani sucre borema doya. Ani nono borema doya. Ani tulumasia niri. Et puis alcool. Mal alcool les miens. Aïe, attends alcool. Mais oui, alcool c'est non. Adieu. C'est bon. Ah, enfin. Papa, ni jume. Ni jume. Et mommy? Ni abo fute kore. Ele do ni mai. Fenge maka fenge do. Maka tutasho. Na ina mena mai. Donc ma don alcool mina sa. Mo alcool. Alcool tenia. Non, certainement vous la kala. Sinon mon alcool ko ma dotation mon alcool ko ma tayo. Mais papa, ma dotation mais alcool flair non. Et puis ni sangata di ma dotation ni do. Bon, kalula ma ben be utiliser kalula. Comment ma dana Dana ya côté ça papa. Ne ki mango ma dotation do. Ne be fin sans ba bla ta di mama. Mi me na chedron be commande que wa fin ba ta livrer ka bla. Kunu sogoma ni ma me baro la téléphone na. Ma ko ne ma ko ne ka fo enyana kale ga fin be bana. Kara kunu sogoma. Fati.
Maka dotation. Mais moi, alcool, c'est ma dotation qu'on Vous, certainement, vous voulez me sortir à Kala. Mais pas c'est quand tu vas faire un glom, tu vas blick na faire un glom. Non, tu sais qu'est-ce que c'est la gloire, ça me fait oublier de la glom. Hein? Vous filez là? Papa, ne revient rien souvent. Et qu'à salaire habite mi? Ini malobora tali cheka doya, ini haglitala. Ini sukuro tali ka doya, ne haglitala. Tout le côté fouille côté ka dosso yone, ne haglitala. Ni yere ka wad dinima. Fuk marura ni boy yere la. Ina fo so marena, ye wa flad ni mako wakile na songa ye wakile ne go blanguna. Ngadara ka wadi kuma kilingilinna. Mais ebe ta mi dépenser semaine kono kalo kono plus de 150 000 et pour dépenser une semaine konana abeta mi maman ebe maman be 150 000 le don chaque semaine. Fati ne de si flade ne me e ko fin ni semaine kono. Fati iko ko ngawari bitani fendo magere elewa femba de mangena ne la fendo bija abadi eti balu de dunia papa de iborangi c'est bon il va voir du ay jachu ko amne ba keti parce que abi be ma chogum na keti quoi na trouvé ça hein ni kani taro na blaro Fati a raison hein. C'est-à-dire ni fili de ban fana chaman soro quoi ni fili de be chaman soro jara mi war soro mana ko am ta war investir ko rola ka nga so na tui ni shibe abise ka fayana ni miwa ni shibe abise ka Fati Dieu kalanso de Dieu dongo do club ta kalanso ne famille ali kessa ni fili nyona ka foko ni mene sorbli ayo bana et elle a parfaitement raison. Je n'ai pas de mike quoi talo me mike bi aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ